أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بدأت في شرفلا لجبا ما فوق ولي من دون كادل الله سبحانه وتعالى في ألك هنا أناك كشي أناك بركة ألك جدك وشياننا وكلنا بلا جلنك واجلو كنا كانوا مغا مولا الدنيا كفوا أم يكون دوار جمانك فابلا أبيجان الإمام الحسين تراولي على بمصر بلا بلا من سلينا ماكو مسجدul huda ache ana muso bela jele farala nyonka ukani sojanu ka farfoni ko ira la kirabba ka bangine ko la maulidin nabawi la dala ko de do ubulo sanwo wi bara inke san ba flanetan shekinta an flanie o kenede kan bara imbela jelen kera masjidul huda kono walanda di ukera ka blasralu ke ka wajulu kan nafa macha maulase fe munum bora masjidul huda ka mauludu kenaka anga jaka bara o sheria sallu ala muhammadin wa ali muhammad alhamdulillah ame foli di ankara mogoma ananga kenetigi ane alaka dine kono bembaga alaka jonje miye asir Sherif Madan Usman Haydarai Bamako bangoni bakoro anaka dimbayaw ana jenyon sanuman bela jele bisigi minni ambala nin farala ankara mogola miye Ustaz Ali Hussein Traoré ane anfa ane ankoro min kala sababu ye kanin misri sanuman nin loka dislamo ma fi sabilillah olule ya kere bi ko an gana fara ɲɔgɔn kan ka alakira ka bangeli nisɔndiya k'o kɛ pour que an ka se ka an yɛrɛ nafa ni a ye fi dunya wala akhira wala kɛnɛ o kɛnɛ ni ansɔriw bɛ sigi a kan diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ an karamɔgɔ a Seyid Sherif Madan Usman Haydara ale de ye kɛnɛ tigi ye bonya o bonya fisamantiya o fisamantiya n'a bɛ nin kɛnɛ nin kan alhamdulillah ala ani an karamɔgɔ a Seyid Sherif Madan Usman Haydara barika ko ka forde Hussein Traoré ma ka sidiya ma ka kɛnɛya diya ma lɔni min baara ala ka dɔ fara kan a bɛna min fana fɔ an ɲɛna su in na a faamu ɲuman ko ɲuman ala ka d'an ma o tuma na an duwace fana an bɛ duwace o ye ala ka si di o ma ala ka tiɲɛ di o ma an ye mɔkɔrɔbaw fana bɛɛ ye an bamuso ala ka si di a ma ka kɛnɛ di a ma o tuma na kuma ka gɛrɛ fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ kan yan ko an bɛ foli bila bɛɛ ye o tuma na ala ka an bɛɛ lajɛlen laɲini sabati an mana foyi kan ni ma ɲina délégation bɔra Abidjan fan bɛɛ su in na ka na kɛnɛ min kan an b'u bɛɛ fo fɛn minnu natɔ sɔrɔ kan n'o tatɔ sɔrɔ n'o bɔra ye an b'an ka Usayi yɛrɛ fo Usayi Traoré dantara baya dɔtɔrɔ dantɛ Usayi la yarabi ala ka dɔnniw jidi ala ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati yarabi ala ka denbayaw ta fanga d'an ma n'o bɔra ye an b'a baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo minnu b'a dɛmɛ ka baara kɛ su ani tile an b'u bɛɛ lajɛlen fo n'o bɔra an ka kɛnɛ labɛnlaw secrétaire n'o gansan mɔgɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ ni ce yarabi ala ka baara ni kalikile sara ye n'o bɔra ye n balima caman de nana n kɔ n'o ye an ka délégué féminine ye an ye wele bila o ma o bɛɛ nana n kɔ an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ barikada ala k'u bɛɛ ɲuman segin an cɛ ka na ala k'a jidi ala ka bɛɛ nali kɛ hɛrɛ ye n'o bɔra ye kɛnɛ nin denbaya dira ma a diyara n y'a bonyana ma yarabi ala k'a k'ale jɛnɛ sara ye mawudi caman b'a la bolo ala k'o yira n na si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman na. yana bɛ don kuma la an bɛ yafɔ ɲini kɛ an bɛ sira ɲini an bamuso bɛ an ka musokɔrɔba bɛ kɛnɛ kɛ yan ani an ka cɛkɔrɔbaw n'an ka muso min fɛn o fɛn bɛ sira kɛnɛ kan an bɛ sira ɲini fɛ ka sɔrɔ ka kuma lase alhamdulillah rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ali sayyidina muhammad wa sallim
اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. ambe kene min kan yalla binni Allah ta'ala yere ka kene de ambe do ce kene organisateur yalla bi ansira kene min kan ala kan share jana kono ambe do kan ga kala mo ce fo ka banga fori fana ka ye kekere yalla fem te se ka ban to ni ga do gina fe aka do kan ye bilu moye ko so parce ambe mo ludu le kama mo ludu kono ni wo cira yere ka bangende ambe ala non cira de sababu ante ala non de cira de be ala non cira de se sababu ka on da se alama o cira bonya ko so hamin be o do bambela ya min be ya yalla bisra man na musura kan be hamin wuri ka kene ni sidan kene ni lamfiya ko damma man tun ka fori ke cecere ma berma ansar ka boye na ba ta ka nyasiyan ma yalla bi ambe fori ka harbi dunna ni ala ka korota ansar yalla bi ala ka korota yalla bi ala kan ka korota bagaye ala kan ka korota bagaye ala kan ka korota bagaye yalla bi ambe do ka fo nasiyan so zamana ko yalla bi ala ka bela jenis ran hele fo na na ndira hele yalla bi ka be ko se ka ta ka su hele ala ko kanye ambanga karamo je fo dante formina ambamba muso nan fa ke bela jena fo ko kuma ma no ambe bo kuma na hakatu ba kan sala ala rasul ko wala ni mando ame kana den fa fo abora saka ka dantigale ke amba fo ka wala ni mando o ko fe ame kana marani fana fo abora ka dantigale ke sa amba fo ka wala ni mando o ko fe ante yina an balakaw shiko kuma dɔ la o kote ko cɛbaw bi yɔrɔ yɔrɔ ni ye cɛbaw yɔrɔ yɔrɔ musobaw de bɛ yen an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an ti ɲina an ka sécurité organisation kɔ depuis sogoma fo ka na se nin waati ma olu de bɛ nin kɛnɛ in sigili la nin kɛnɛ in ɲɛnabɔli la donc an b'u fo k'u waleɲuman dɔn o la an bɛna foli laban min na o de ye an ka sababu ɲuman ye n'o ye a Seyid Cherif Usman Madani Haidara sijan ni kɛnɛya ani labanko ɲuman o bɛ ala bolo yarabi ala k'o d'an ma a bɛ min fɛ nin diinɛ in na a ka kɔrɔtali la a ka ɲɛtaa la yarabi ala k'o nɔgɔya n'a ye a ye diɲɛ bɛɛ kanu ni hɛrɛ ye yarabi ala ka hɛrɛ k'a ye Adama Sise ale bɛna silamɛya tiɲɛfɛn fɔ ɲɛna silamɛya tiɲɛfɛn joli ye silamɛya donba silamɛya tiɲɛfɛn o ye ten a fɔlɔ k'a fila fara Ala kan a filanan k'a fɛn di Ala cɛ a sabanan k'i mako bɔ na ka kira la a naaninan ka tagabugula tiɲɛtigiya min tɛ kira tɛ ye a lɔnna k'a kafiri dɛmɛ silamɛya kan a wɔɔrɔnan kira na taabolo minɛ k'a dɔ kuma la a wolonfilanan k'a dala ko mɔgɔ se ka dɔ faga ka diinɛ ka walima ka dɔ bɔ a la a seginnan dabajugu kɛ a kɔnɔntɔnnan k'a sigiya kafiri ka kafiriya la a tannan ka makala ka diinɛ ɲɛɲini wali min b'a dɔn ka mɔgɔ wɛrɛ kalan. silamɛya donba o ye joli ye. silamɛya donba o ye wɔɔrɔ ye a fɔlɔ n tɛ fila faga Ala kan a filanan n tɛ sonyɛni kɛ a sabanan n tɛ jɛniya kɛ a naaninan n tɛ n den faga a lɔnnan n tɛ ɲɛmɔgɔ kɛ n seko n ta kɛ n bolokɔrɔ a wɔɔrɔnan ni kira mɔmɛ ka bila bamanan pura ka bɛɛ kɛ. jɛnɛba ko sababu o ye loro ye a fɔlɔ ni ka laadajo tigɛra a filanan ni y'a bangejo tigɛra a sabanan furu kɔnɔ seɲɔgɔnya a naaninan ni sigiyɔrɔ ka ye fɛn bɔli la a lorona su jɛnɛba ko. o la jɛnɛba ko farida o ye joli ye. jɛnɛba ko farida o ye 4 ye a fɔlɔ ka ɲɛɲɛ sigi a filanan ji k'i fari bɛɛ labɔ a sabanan i fari bɛɛ tereke a naaninan i y'a teriya. jɛnɛba ko sunna o ye joli ye. jɛnɛba ko sunna o ye 4 ye a fɔlɔ ka i tigɛ fila kora nɛgɛdonda la a filanan ka ji k'i da la k'a muguri k'a labɔ a sabanan ka ji k'i nun na k'a fiɲɛ k'a labɔ a naaninan k'i tɔɔrɔ kɔnɔna n'a kɔfɛla ko. kanba fɛ o ye 6 ye
a fɔlɔ ka koli daminɛ nɔgɔmayɔrɔ la a filanan ka seji ta ka dafa a sabanan ka koli daminɛ sanfɛ ka jigin duguma a naaninan k'i kiniyafan ko ɲumanfan ye a loorunan k'i kun ko siɲɛ 3 a wɔɔrɔnan ka ji tata dɔgɔya. a ka kɛmɛ o la jɛnɛba nɔgɔtɔ ma kan ka fɛn jumɛn kɛ n'a bɛ jɛnɛba la. jɛnɛba nɔgɔtɔ ma kan ka fɛn min kɛ o ye 4 ye a fɔlɔ a tɛ kuranna kalan fo n'a kɛra tagana ye a filanan a tɛ don misiri kɔnɔ fo n'a kɛra degun ye a sabanan a tɛ maga kuranna gafe la a naaninan a tɛ nafila seli a tɛ fada seli. a ka kɛmɛ seliji cɛnfɛn ɲɛfɔ ɲɛna o ye danbe ye. seliji cɛnfɛn o ye 14 ye a fɔlɔ sugunɛkɛ a filanan banakɔtaga a sabanan fɔɲɔ fili a naaninan nɔgɔji bɔli a loorunan nɛgɛji bɔli a wɔɔrɔnan sunɔgɔgɛlɛ a wolonfilanan suli a seeginan kirili a kɔnɔntɔnnan ni mɔgɔ min sigara nɔgɔ la a 10nan ni mɔgɔ min murutila ka bɔ silamɛya la a 11nan ni mɔgɔ min tɛgɛ kɔnɔna magara lawura la a 12nan maga ɲɔgɔnna ni nege a 13nan sugunɛ kumuru a 14nan fa. a ka kɛmɛ saniya bonda ani seli farda kɛcogoya. saniya bonda o ye joli. saniya bonda o ye 6 ye a fɔlɔ k'i dusukun saniya a filanan k'i nɛnkun saniya a sabanan k'i ka dunta saniya a naaninan k'i farikolo saniya a loorunan k'i ka selifani saniya a wɔɔrɔnan k'i ka seliyɔrɔ saniya. a ka kɛmɛ la seli farda kɛcogoya. seliji farda kɛcogoya o ye 7 ye a fɔlɔ ka jɔ ka seli a filanan k'i jɔ k'i sɛmɛ ka seli a sabanan ka sigi ka seli a naaninan seli farda o ye joli. seli farda o ye 13 ye a fɔlɔ ka ɲɛɲɛ sigi a filanan kibaru fɔlɔ a sabanan o k'a sɔrɔ jɔlen de a naaninan fatiha kalalen a loorunan o k'a sɔrɔ jɔlen de a wɔɔrɔnan k'i kimiri minɛ a wolonfilanan ka wuli ka bɔ kimiri minɛ na a seeginan k'i ten turu a kɔnɔntɔnnan ka wuli ka bɔ ten turu la a 10nan k'i sigi laban salamu kama a 11nan k'i tilen k'i mafa a 12nan ka fardaw dalaga ɲɔgɔn kan a 13nan salamu bilalen. a ka kɛmɛ seji karimanfɛn o ye 11 ye a fɔlɔ bisimila fɔlen a filanan ka seji ta yɔrɔ sanuman na a sabanan gɛsɛ ɲimini a naaninan ka minɛn sigi i kiniyafan na a loorunan ka ji tata dɔgɔya a wɔɔrɔnan k'i kiniyafan ko ɲumanyanfan ye a wolonfilanan k'i kunkolo masaro daminɛ kunsiri bɔyɔrɔ la a seeginan k'i bolo kumanden ni sen kumanden cɛ bɔ a 9nan ka bomosi fitinin cɛ bɔ a 10nan ka kori kɛ 3 ye a 11nan ka sunaw dada ɲɔgɔn kan. seli farda o ye joli. seli farda o ye 7 ye a fɔlɔ ka ɲanina siri a filanan k'i ɲaga ko a sabanan k'i tigɛ ko ka da ɲɔgɔnkun na a naaninan k'i kun masaro ka taa kɔfɛ a loorunan k'i sen ko ka da sekuru la a wɔɔrɔnan k'a tereke a wolonfilanan k'a teriya. a ka kɛmɛ seliji suna. seliji suna o ye 8 ye a fɔlɔ k'i tɛgɛ 2 ko ka da nɛgɛkunda la a filanan ka ji k'i da la k'a muguri k'a labɔ a sabanan ka ji dun nun na a naaninan k'a fiyɛ k'a bɔ a loorunan
k'i tolo n'a kɔ kan la ko a 7 ka ji kura toro kori kama a 8 ka fada dala ɲɔgɔn kan. Seli suna gɛlɛn. Seli suna gɛlɛn o bɛ tan a fɔlɔ sura walima aya dɔ kalani fatiha kɔfɛ, a 2 o kalani k'i jɔni sɔrɔ, a 3 tahiya fɔlɔ kalani, a 4 o k'i sigini sɔrɔ, a 5 tahiya 2 kalani, a 6 o k'i sigini sɔrɔ, a 7 sami Allahu hamda fɔli, a 8 ka dogotaw dogo, a 9 ka bangetaw bange, a 10 kibaru fɔlɔ kɔfɛ kibaru tɔ bɛɛ suna gɛlɛn. Rambanan bɛna alimamiya sariti ani seli kɛnɛyali sariti. Alimamiya sariti o ye joli ye? Alimamiya sariti o ye 6 ye. A fɔlɔ o ka sɔrɔ i ye silamɛ ye, a 2 o ka sɔrɔ i ye ladiri ye, a 3 o ka sɔrɔ i ye baligu ye, a 4 o ka sɔrɔ i ye hakilisigi ye, a 7 o ka sɔrɔ i ye cɛ ye, a 6 o ka sɔrɔ i ka se ɲafɛn se cɛnfɛn lɔ. Seli kɛnɛyali sariti. Seli kɛnɛya sariti o ye 6 ye. A fɔlɔ o ka sɔrɔ i ka sani ka bɔ nɔgɔba n'o ye jɛnɛba nɔgɔ n'a siriya nɔgɔ ye. A 2 o ka sɔrɔ i ka sani ka bɔ nɔgɔden ye n'o ye banakɔtaa nɔgɔ sugunɛ kɛ nɔgɔ. A 3 ka lawura sutara, a 4 ka kuma lajɔ, a 7 ka lamagamali lajɔ, a 6 k'i ɲɛsi kɔrɔ la n'i ye kɔrɔ lɔ. O ye 7 ye. A fɔlɔ ka jihadi kɛ Ala ka diinɛ dɛmɛ kama, a 2 ka mɔgɔ yalimaniyali ɲuman kɛli ye, a 3 ka mɔgɔ gbɛn ka bɔ juguman kɛli la, a 4 ka ye silamɛya jugu cɛma, a 7 ka Ala ka diinɛ kisi ɲɛni kalon. Ji tilanyɔrɔ o ye joli ye? Ji tilanyɔrɔ o ye 3 ye. A fɔlɔ ji sanuma, a 2 ji sanuman yɛlɛmana ni fɛn sanuman ye, a 3 ji nɔgɔ. Seli olamanaso ale bɛna seli nafa selibaga ɲuman kan. Seli nafa selibaga ɲuman kan o ye 10 ye. A fɔlɔ k'i dusukun nɔrɔya, a 2 k'i ɲɛda nɔrɔya, a 3 k'a lajɛ i ma, a 4 ka sotana dimi i kɔrɔ, a 7 k'i kisi ka bɔ jugu tɔɔrɔ ma, a 6 ka balawu kunbɛn ka bɔ i kan, a 7 k'Ala ka ɲinɛ sariya i kan, a 8 ka masuba kunbɛn ka bɔ i kan, a 9 ka jɔn surunya Ala ka ɲinɛ la, a 10 ka mɔgɔ bali ka bɔ kojugukɛ la. Ale bɛna su kocogoya ɲɛfɔ. Su kocogoya o ye 8 ye. A fɔlɔ ka ŋɛɲɛ sigi, a 2 ka lawura sutara, a 3 ka sigi ɲɛda ka kɔnɔ bisi-bisi, a 4 ka fɛn dɔ di bolo la kotɔ la, a 7 ka jɛnɛba ko, a 6 ka yɛlɛma, a 7 ka ji bɔ a ka dɔn-dɔn, a 8 ka tereke. Seli fɛkɛyabaga kan. A fɔlɔ a bɛ bɔ i ka bɔ i si la, a 2 a bɛ mɔgɔ ɲuman jogo bɔ i ɲɛda la, a 3 i tɛ ɲɛ sɔrɔ i ka baara la, a 4 i ka duwawu tɛ minɛ, a 7 i tɛ ɲɛ sɔrɔ nabiɲɔgɔn ka duwawu kɛnɛ la, a 6 i bɛ sa i jasile, a 7 i bɛ sa kɔngɔtɔ, a 8 i bɛ sa i minɔgɔtɔ, a 9 i ka kaburu bɛ kogo i da la, a 10 tasuma bɛ minɛ i ka kaburu kɔnɔ, a 11 mɛlɛkɛ bɛ jɔn ka taa kaburu kɔnɔ, a 12 i ka fɛsɛfɛsɛli bɛ gɛlɛya, a 13 Ala bɛ dimi kɔrɔ, a 14 a tigi bɛ dimi jakata la. Seli kanumafɛn o ye 22 ye. A fɔlɔ ka fɛn bila i ɲɛfɛ n'i bɛ seli, a 2
k'i bolo fila kɔrɔta sanfɛ kibaru fɔlɔ la. A sabanan alimami kɔfɛ mɔgɔ ka kalan kɛ alimami kan kundo t'a la. A naaninan rabana walikalihamdu fɔli. A duurunan k'i ka sɔgɔma seli kalan janya. A wɔɔrɔnan k'i ka selifana seli kalan kuntala janya. A wolonfilanan k'i ka lansara seli kalan kuntala surunya. A seginan k'i ka fitiri seli kalan kuntala surunya. A kɔnɔntɔnnan k'i ka safo seli kalan bɛrɛbɛn. A tannan ka kuntu karan i ka sɔgɔma seli la. A tan ni kelennan kuntu karandi sɔgɔma seli raka laban na. A tan ni filanan amina fɔli. A tan ni sabanan tɛgɛ fila lali kinbiri kan kinbiri minɛ na. A tan ni naaninan subuhanala fɔli kinbiri minɛ na. A tan ni duurunan subuhanala fɔli tɛnturu la. A tan ni wɔɔrɔnan k'i sigi i numansen kan. A tan ni wolonfilanan kinbiri fila lali duguma tɛnturu la. A tan ni seginnan tɛgɛ fila lali duguma tɛnturu la. A tan ni kɔnɔntɔnnan senkɔnikumanin fila lali duguma tɛnturu la. A mugannan ka saramu bila i ka alimami kan. A mugan ni kelennan ka saramu bila i kɛrɛfɛ mɔgɔw kan. A mugan ni filanan tɛhiya karantɔla k'i borokɔni lamaga. O la silamɛw waati t'a kama an ye walanda fitinin labɛn an bɛna don o kɔnɔ. An tun kan k'an balimakɛ n'o ye Laji Tarawele k'a ka foli kɛ nka ɲɛmɔgɔw y'a ka foli kɛ ka ban ka ban ka kuma d'a yɛrɛ ma. Ale de sigilen filɛ nin ye min ye misiri in jɔ k'a di fisabililayi. A b'a di don min na a y'a ɲɛfɔ an ka perezidanba ye n'o ye perezidan Jawara ye. Ale de ye ne wele k'a ɲɛfɔ ye. Nin misiri n'i ye nin bɔ misiri la k'a kɛ magasin ye san kɔnɔ nafolo min bɛ sɔrɔ la a b'a dɔn a pilasi kama. A y'a di Ala kama. Don min na a ye misiri in di a ko ne ma a ko an bɛ se ka min sara ale la misiri ko la peut-être ni dépense b'a kɔnɔ n'an ye min fɔ a ye n'a bɛ se ka min k'a la ko a banna a y'a di Ala kama ale mago t'a foyi la tuguni. A y'a kɛ Ala min kama o b'a bɔ. Nin bɛɛ bɛ kɛ layɔrɔ ɲini kama ani lahara Ala k'a nɔgɔya an bɛɛ ye. Ala k'a ɲɛ da kira kan. Ala ko k'Ala kɛra bonya kama. Sallu ala rasulillah. O la waati kama an kun ye walanda fitinin labɛn ni a sela sangani ma an bɛna kuma segin an karamɔgɔ ma a bɛna a laban ka dugawu finɛli kɛ bɛɛ ye kira bangeli bonya kama an ka hamiw yira Ala la. Mɔgɔ bɛ dɛsɛ ka ko dɔ ɲɛbɔ i yɛrɛ ye mais kama b'a dilan kama b'a dilan. O la ya dɔ kama Ala bɛ sɔn k'i hami dilan. Tuma dɔ n'a tola i yɛrɛ ma a ka gɛlɛn kosɛbɛ Ala ka hamiw dilan. O la an bɛna taa n'an ka walanda ye inshallah. Naam. فلما أشرفت آمنة بحملها أقول تمانا منا آمنة الصمنا نلا يبوني نكون براي نو يكرم محمد صلى الله عليه وسلم كما مال بانغلا علينا نشوفه دوي مولو حراميا بنيكا فميا توا أتى مولو تسكا حرام ndela ko defo yasi kele ina an filɛ bonya min na sisan yɛrɛmu ni ye Ala kɛra ka bonya di ne ye imamu ye misiri na yan Sheikh Alpha ye imamu ye Ustaz Ismail Daɲɔgɔn ye imamu ye imamu caman bɛ yan ni ye anw kɛlen imamu ye o kɔrɔ ye Ala kɛra de balolen tɛ yen n'Ala kɛra balolen bɛ yen anw bɛ se ka limamiya kuma fɔ an da la o tɛ se ka fɔ o la Ala kɛra bɔlen an bɛ y'an ta sɔrɔ kira nɔ la u ye basankala k'a di dɔ ma Ala kɛra bonya kama
u ye mobili san k'a di dɔ ma ala kɛra bonya kama ni n'o ye limamiya tɔgɔ ye u ye du jɔ k'a di dɔ ma ala kɛra bonya kama ni kira balolen bɛ yen i sen t'a la a bɛɛ kun kan ka di kira de ma komi ala kɛra balolen tɛ yen ala sɔnna aw minnu sigilen bɛ golo kan n'a tɔgɔ ye ala ye jɔnw ɲɛsin an ma u ye bonya ninnu k'a ye kira ka bonya o dila aw ma hakilimaw ye mun jateminɛ hali n'a ma sɛbɛn komi kira min filɛ nin a bolofɛn bɛɛ segila karamɔgɔw ma an ka tile kelen ta san kɔnɔ karamɔgɔw hakili lajigi a kira yɛrɛ la k'o k'a yɛrɛ kɛ bonyamasegi ni bonyamasegi ye k'o yira ala la ka jɔnw bɔ a yɛrɛ ka lahalaya kalama ka haramu a se ka haramu cogo si n'i ko ala kira ye min kɛ ko o de bɛ ko kira m'a kɛ o de ye mawuludu haramuya an ka misiri ninnu caman bɛ yen misiri lɔlen tuma min na o bɛ na kogo wuli cɛw ni musow cɛ a bɛ misiri caman na yan ala an ta filɛ nin ye yiri doni bɛ cɛw ni musow cɛ ala kira ka ɲɛnɛmaya bɛɛ a ma deli ka kɛ ala kira balola ka taa lahara a ma deli ka miiri wuli cɛw ni musow cɛ mais ni silamɛya jɛnna n'a ye mun de kama silamɛya jɛnna n'a ye parce que adamadenw ka limaniya bɛ kan ka faiblir ka taa ni cɛw ni musow ɲagamina ɲɔgɔn na misiri kɔnɔ a bɛ sɔn ka dɔ ka bato tiɲɛ o de ye o hakilina ye ka miiri wuli cɛw ni musow cɛ mais kira ka waati la limaniya mɔden min tun bɛ yen cɛw ni musow ka ɲagami misiri la k'a fɔ ko hali bele an bɛna don ala kota la limaniya kun ka bon o kun tɛ hakiliw la o de kama olu ma miiri wuli nin t'a miiri wulilen ya o fana ye haramu ye ala kɛra ka ɲɛnɛmaya bɛɛ kira n'a ka sahabaw ani taabiyunaw cɛ kelen tɛ u la min delila ka sujudu bɛ dɛbɛ kan cɛ kelen t'u la min delila ka sujudu bɛ tapi kan a bɛɛ tun bɛ sujudu bɛ bɔgɔ de kan dugukolo ni min bɛ sujudu bɛ o bɛ dɛbɛ wuli ka bɔ yen ni dɛbɛ ma se ka wuli ka bɔ yen a bɛ bɔgɔ cɛ k'a kɛ minɛn kɔnɔ ka donna y'a ka so kɔnɔ n'a bɛna sujudu bɛ a bɛ bɔgɔ in dayɛlɛ ka sujudu bɛ a kan haram a si ma sujudu bɛ dɛbɛ kan ka ye o de kama n'i ye mukadimati iziya kalan mazhab malikiya la ale b'a f'i ye ko a bɛ bɛn mɔgɔ ka sujudu kɛ dɛbɛ kan ko wa turabu afdal mais bɔgɔ ka fisa n'a ye o ma haramuya kira ka ɲɛnamaya bɛɛ a delila ka samara bɔ a sen na ka seli siɲɛ kelen de dɔw ko siɲɛ fila a ka ɲɛnamaya bɛɛ n'a bɛ se ka seli ni samara ye munna mun b'a haramu anw fɛ yan parce que o waati la o yɔrɔ la yen o ye cɛncɛn de ye nɔgɔ kɛ man di ka cɛncɛn minɛ n'a ye samara minɛ a b'a bila mais anw fɛ yan yɔrɔ bɛɛ ye nɔgɔ sugunɛkɛyɔrɔ ani kabinɛkɛyɔrɔ o la i tɛ sɔn ka samara don ka don n'a ye an ka misiri kɔnɔ yɛrɛ n'o u b'i bugɔ k'i labɔ mais kira ka ɲɛnamaya bɛɛ ale tun bɛ seli n'a ka samara ye de mais munna an tɛ seli n'a ta ye parce que waatiw tɛ kelen ye waatiw tɛ kelen ye o la n'i bɛ fɛn haramu i b'i miiri de n'a y'a sɔrɔ a bɛ tiɲɛni kɛ silamɛya la i bɛ sira d'a ɲɛ mais fɛn min bɛ mɔgɔw lasu ka bila ala kira yɛrɛ kanu na ka mɔgɔw hakili jigin kira ka histoire la silamɛ bɛɛ kan ka miliyari bɔ k'a don a la de sabu n'i y'a mɛn an bɛ yan o ye kira yɛrɛ de sallallahu alaihi wasallam don dɔ kira sallallahu alaihi wasallam a ka sahabaw tora baro la ale bɛ so kɔnɔ yen a dalen bɛ kayiliw la a bɛ tilefɛ sunɔgɔ la sahabaw kumasera o bɛ kun ka baro kɛ kiraw ka ko la sahaba dɔ ko nabila musa ka bon le anahu kalimullah musa ye ala kuma ɲɔgɔn ye dɔw ko sayyidina ibrahima ka bon le anahu khalilullah ala terikɛ lo bɛɛ y'i ta fɔ mais comme ala kɛra bɛ olu yɛrɛ bolo u ɲɛ t'a ye o de bɛ ten bonya min bɛ mɔgɔ bolo don min i t'a ye mɔgɔw bɛ n'o bolo kin karamɔgɔ nɔfɛ trop tard ka sɔrɔ a tɛ mɔgɔ ye fɛn min bɛ mɔgɔ bolo don min i t'a valeur dɔn o ye adamadenya yɛrɛ de hali karamɔgɔlama i wolola yɔrɔ min na n'i k'i bɛ bonya ɲini i bɛ sɛgɛn dɛ o de kama n'i bɛ ko kalama i karamɔgɔlama i wolola i faw n'i baw bɛ yɔrɔ min na ani misiri min kɔnɔ ani quartier min kɔnɔ i kɔlɔsi olu t'i ye foyi ye wolola kunun ko o ye ala yɛrɛ ka danni cogo di kira min b'u bolo u tɛmɛna kira kan
kuma kuma kira fɛ u ye sahaba bɛɛ ka bonya fɔ ala ka dalen bɛ so kɔnɔ a tulo b'a la kira ko ni ne ma n yɛrɛ fɔ ninnu ye fɛn min b'u bolo u t'a dɔn ala kira bɔra so kɔnɔ ka na u fo a ko a ye min fɔ nabila Musa ma a ko Musa ka bon n'o ye a ko a ye min fɔ Ibrahima ma o fana ka bon o ye a ye min fɔ Yusufu ma o ka bon o bɛɛ ye n ye bɛɛ ta mɛ bɛɛ ni cɛ baraji b'aw ye a ye kiraw bonya fɔ a diyara n ye a ko mɛ n bɛ n kale ala bonya la ala ma danfɛn tɛ dugukolo sanfɛ min ka bon ni Muhamadu ye n'a t'a dɔn n y'a fɔ a ye tan a y'o fɔ a dula so kɔnɔ u ka se k'ale nɔ kira delila k'a fɔ sahabaw ye a ko a ye na yan minnu bɛ yen n'u ka balo ka gɛlɛn dɔɔnin ala ka danni don n'ala ye min latigɛ jɔn kunna o bɛ kɛ mɛ waja'alna likulli shay'in sababa ala ye sababu kɛ diɲɛ fɛn bɛɛ la a ko a ye na yan u nalen a ko minnu ka ko ka gɛlɛn dɔɔnin a ko ni dugu gɛlɛya a ye kɔlɔsi ta o tɛ haramu ye dɛ kɔlɔsi wurudila kabini ala kɛra balolen a balolen ɲinɛ u y'a wurudi a ko a ye wurudi kɛ tile kɔnɔ sɔgɔmada fɛ n'a wulila a bɛ sɔli ne Muhamadu kan siɲɛ 700 o ko la n'i ka kɔlɔsi ye 100 ye kɔlɔsi wurudi siɲɛ 7 sɔgɔma ne Muhamadu kan i ka wurudi wula fɛ 700 ne Muhamadu kan a ko i bɛ taa lahara i balo i t'i tɛgɛ jan mɔgɔ ye a ko o ye ne kado ye k'a d'aw ma i b'i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ i t'i tɛgɛ jan mɔgɔ ye baloko la i ka ɲɛnamaya bɛ nɔgɔya bolo kira sallallahu alaihi wasallam ma min na a fa fatula n'o ye Abdullahi ye ka ala kira to a ba kɔnɔbara la kalo 7 a nana to a n'a fa dɔgɔkɛw min ka jugu kira ma o dɔ kun ye Abu Jahali a n'a Abu Lahabi ye tuma min na gɛlɛya nana ala kɛra batula ten kira nana bange don min na Abu Lahabi ka jɔnmusonin dɔ bɛ yen u b'a wele ko Suwaybatu ale de bolila ka taa fɔ Abu Lahabi ye a ko i balimakɛ fatula k'a muso min to yen n'o ye Aminata ye a ko a jigila sisan denkɛ la a ko a jigila sisan denkɛ la Abu Lahabi nisɔndiyabaatɔ ko a ma a ko i ye min fɔ a ko n'a kɛra tiɲɛ ye n b'i kan hɔrɔnya k'i bɔ jɔnya la i tɛ jɔnya kɛ la fo ka taa saya s'i ma n'i bɔ a la ni tiɲɛ don a y'a sɛgɛsɛgɛ ka taa ye a kɛra tiɲɛ a ye muso in bɔ jɔnya la pewu a kɛra ntɛnɛndon de fɛ kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko ntɛnɛndonya o ntɛnɛndonya ni tɛnɛ sera ta Abu Lahabi ka jangata ka janɛmɛ a ko n'a degré 100 ye ala bɛ 80 bɛɛ bɔ a la ntɛnɛndonya fɛ ko ala kɛra bange la ko a nisɔndiyara n'o ye o la ntɛnɛ o ntɛnɛ ala bɛ janɛmɛ fɛgɛya a kan n'o kɛra mɔgɔ min ma sujudu bi ala yɛrɛ ye fiyewu kafiri min ko ala ko tɛ tiɲɛ ye n'o ye lafiya sɔrɔ ala kɛra bangeli la o la anw yɛrɛ minnu bɛ yen n'anw ye silamɛ ɲumanw ye an kan ka mun kɛ a la anw m'a fɔ mun bolo mun bɛ mawuludi haramu ye a kan ka filɛ n'a y'a sɔrɔ u n'u hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ m'a fɔ olu ko a kan ka ɲɛɲini k'a filɛ walima k'u lasigi k'u lafaamu dɔɔni k'u lasabali k'u bolola o dusu kan n'ala ye min kɛ o kɛla kira yɛrɛ tɛ koyi ala kɛra ka somɔgɔw kira ka sokɔnɔmɔgɔw ala ko a y'u sanuya ni anw yɛrɛ u ye o tɛ kira yɛrɛ ye fiyewu ala k'an don lɔkɔrɔma la o la an bɛna taa n'an ka walanda ye naam وتتابعت شهورها وعدتها o kɛlen min kɛ kɔnɔbara tɛmɛna kalo dama dama dɔ bɛ yɛlɛ a kan dɔɔni dɔɔni naam وكانت آمنة ما يمضي لها شهر من حملها إلا سمعت مناديها Aminata kɛla ni kɔnɔbara kalo 1 tɛmɛna a bɛ kumakan mɛn a nɔfɛ o b'a fɔ Aminata ye ko kɔnɔ bɛ nin sanga in na docteur ye o de ladege sisan k'o kɛ ni muso ye lɔla kɔnɔ la
kalo hakayina abta do rasula ka ta fle la halami mbe ala karabba mata tira do rasula ni kalo hakami temena jibril de be weleke ta foye ko aminata abe mangamme anofe demi mi kono ni ya kalo hakay abe la halani na abe na ka aminata hakli sikinai ni kuna yele mala se kalo do abe nyefoye ka fo ni kuna be hakayina sa nam ينادي من السماء ولكم ولد قبو سانفه ما قال للحبيب لله كذا وكذا وشهرا وافقوني قالوا حكيت منا على جنما كانوا حبيب الله أبي الله نعم وكانت تعطف بآمنة الهواتف بالليل نشكولا آمنة تبي كم بقوم هاتفو مغامي النوفي نادر سكونا كيلا abe kuma baga mangame anofe uba fo aketa aminata aketa abe ketane namungale ya dinga ko gale kusebe dimbe dilani fenfle de ka to bakono balla halaya ani docteuru ni kolombo be mi foye de reka bagange hakli to ala lolbo ba nyini bafe alni muso kono malu dumnundo kali akadabla hadoy haramuye feminta tay akana du de nganyene maya kama adoy jume la harami mbe noye ala sol la halawiye baka dabla ni dembe bakono ni babe sel ni babrila dembe bira nofe ay docteur yininga ni bayele la dembe yele ni ba kashi la ka to be ka den to akono dembe kashi mono me docteur ya kala manu yini ka demba peke ore kama muso kono maka ko gale kusebe bara dimuni mi ngel dembe do noala dembe bolo ni sra flade ni muso lokono bar la dro la dabe na sra mi fe o be supprimer o e dem bolo sra kele ore ma ka caya muso munu lasrito do ni ko la dabe na konoka ni dem bangela be do ko sebe parce que nganga bolo chugo mina ato nyiso aflana babe mindu debe odun ko ato bakono ni bay dumuni ge den tabe ta kono straj ma fe ni den la bakono ka ba meleka ube de kono bara ala ka yamarula de kono bara le be dele ka den nugu juru sama ka communiquer ban nugula o de be wuli ko barajuru ni bay dumuni ke min be no e den ni yo e dumuni na o be passer den nugu fe ka ta barajuru fe ka ta den kono barala kaba ko e mi bamuso be ta kabine la me den won ta kabine na o de ala ka kaba ko e den kola o de kaba ko e ala bolu den kola deme balotindi debe fara de yoro beka ka to bakono fa sonu fara ni de sonu fara sela atege bu hakela sonu fara no be loyi debe sika bunye sonu fara be dai ngama ni de na wati sila na yere mana abe la halami na abba yi o de lafiya ka bo ale man kene manali na kumbola fiena dro aba sai kwatina walma aba sai kwa ba ayre bon na baliyala aba tagani mi ke ga ban ku sama ko ni be na iba sai kibe femina ni tege be guruguruli minge soni fora mateme tege bu hakeka la budde ma be tenenge banuka ni de son fara kun jena ka temo kandoro a son fara kun be kuma se ka dabo banugula denga danga de be kuma se ka bina ba bakono ala masoma ala maso ala ba tutidi akana jiyen kono ya nimi no arabe na nyaka mika anyene bo ayre ba katidi ni de yele mana summa sabila jasara ni de yele mana siza be stra nyini na yele mana tiye fladi de yele matimbi
be bado soro tile saba tile nan tile duru do tay tile kele o mina to wuti kele o e deme yele makasra nyini o manjugu bangali tinde ka jugu ko sebe ma khadu ashad o de den na to banogo ani den nogo no e barajuru ye o fla de communiquer la nyogona deme balo sra de fessa o fla de bena woron ka bo nyogona bebi tata muso do bedese ka to jigil layidi joli be do nyana mini yidi joli be do dese nogo fla boto nyogona o de ka gale jigil la kusebe na bangela lolo be minni telmanna comme o famuna o de ka de barajuru ladne ci nyini hikmatu ye mi fo ni de chemani barajuru ye hake soro allebu ka naw manyama o ya bole mo yela peful lahara c'est fini o ma slame dine nyum bade o ka to ka mo ka kuma abe wajibiya karmo ko fenye fo mo woy ayo defo do wajulla karamo de makata si ku bi debakela mawulduka bayakuka nunu ko nunu ubu yire boku di jema jienye lakaba obini dogo ya obunu ka barake itise ibini yire boku di mogo ma mogo e chiemi obina ilamede ka woyila miye sebe obutake itise alaka watudo nasela alaba blaka kafo angara mo sana kana no e asayida Cherifla madan haidra kuma ube akun tsaka fo ala sona ale nali e fenu besritike ka bechi ubulu kaba do ka demesenu blaka chifu ba ni chieme fuye kaba ala e nin dantendi ni be ngaloni chien don ayre ye fala ha ma ha fujura ha wataqwa ha we ni ren dan chukudi nanye fula ame fomya soro share demeseni fitini kuma be bangal lila share demeseni fitini ga kursi do recommandé kabina ma korobaya hikmatu bana kan la kala be cheni mi nge den kuna ka soro ma korobaya folo na on fait le contraire demeseni fitini be fane min do mo korbo ta do an do na anambal mam ala ka hakki manda no ma len bo ba nyini fe bangal la ni den jigila o chugula na uye barajuru la kuru abe yini bange baga fe musoma na be shindi dema kuma kuma aga fan do dena aga fan la den suturaka walma aka kurshi to dena aka na fleka ka dogode den mako sa wati o de abulu hikmatu bu bafo ni deme shimi bala ajigi wati shimi fire tumaro na ya dabo shina shinji bi silsida yarema de musumani ka to shinga ni shinji kalama e silsile ko de man masoro allebu kan gaba ka saka dawlo no kun soro obe aka nyina ma ke fuka saya sama ate bange ga tuni shinji kalama ba ke slameni bede nyetike ka demsenu ladi ayakata nella ka fiye munumbe nu de bangala nu te fandula do rebe de korobela sa saba sanani sanduru longo lo ibale de kelma kulshiti ala ani de mesen do ye bola plona iba kelem peta yu chelai fantala longo bo we mi fo hikma lonna ko ka fatiki be na ya astro dine ko te ufe ko ka kulshito dena denga mo ya kama ni dine ko bo fe aga fando dena denga seka lamoni sutre na korobela kana kama bashi atalika no ya ama ni yedem idin to bogola akorobela doni kuma be kulshitala hikmatu bu ba fo madola limo wobe nyugo mele chen musoyala sanfe ibaye chema silime musumanka limo wo ubina be duguma yera ba yedde be ka kuma wobe nyugo koni limo ye nyugo mine chen musoyela kabo sanfe kana be idel libu ka kaso kulshitala o dengele message na yala ikmatu kuti abe ko tabe de mo ka aba nyeni ka dese fakai bakai me den ye njugo bomi
est-ce que den masque kabina den ma amaske ide wa silame hikma fendi abe mo la dika sini kama abete ka ala yere boto de ki ka mo sebe o de be nyini fe ala kala ka foyete min na fodo tala mo be alu betu mo bu nyini ni kitabu londe ala kala na khadimaya ni gibu nyini ni kitabu kal doni ibaje ala be olu dila kana jinya kono kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana ka demaya be ala bu na jinya kono de ka sega adama de yere de nyuman dila ka di mogoma no lu ka kalanda na kopie kala ma olu bina olu bina kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam mamina ala ya ci ala ko Muhammad ma ako iqra Muhammadu kalange abe mun kala ala kala tsaka kalange kitabu yo sebe sedari ate kalange la yaktub wala yaqra ma yuktab ala kala tsebelike abe min sebe ka dama atsaka kala bo mo min tsebelike mo min te kalange na min sebe ka dama atsaka kala memuna korne ko ikra ko ka kalange abe mun kala ala do ko ma ko tsaka kalange atsaka sebelike ala ko ma fanen ko ikra kalange ikra masdar Qur'an ne qara yaqra iqra Qur'an korne masdar ne korne te min sebela o trompi korne adama de rebe la chukudi mo gonu fu be saka do dakale fa bo dakale fe here saraka na yogo minata be laba jumema lukonna la ni mo be na kele ma be mundi na adama don sona ala kraye kaslamaya baraka abe munjabi dama lahara na jeniya dabla ka hasidiya dabla ka chen dabla ka mo foka dabla ka namara dabla munjabi be ala ko fe lanfia jaibi de be o ko fe kata laba aljina kono o be wole ko alquran fala uqsim bi mawaqi' an-nujum ala ko Muhammadu man kalena jiena fampela alloni mogo be lan chogodi mogo be mara chogodi me mawaqi' an-nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim ala ko we kalenga min ka bokko sebe jiena kono few udlan chogoni u kalenga wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim ay mun fu ako innahu wa innahu laqur'anul karim jiena kono fe kalali ka adama don la wu blasra o fana be wele ko qur'anul karim fi kitabin maknun me en ne kote la yamassuhu illa al mutahharun ahlul bait alay mo mun soja kama hulu binatidi ora ma ba sai ga karam gonyi ni naw babuye an sorfu babuye atetaye ale nana de ka naw tuibulo ki kem ko sebe ka naw tuibulo ale mana mimbe bulo ko no kala ka kenyo ko nay lo ka ale binade o la yamassuhu illa al mutahharun esu mafullu ala yere mo mun sanuya ala ba kitindi don ala ka nana ka andlane ni islamiyya ko ndabla doro abete aljina ko ide no ko na do islamiyya te shunike ni ko muna ante shunike abe fika war bla son ko tata no yiga war bece dum na yere bina foko ja chino kan dabla o de ka dalu yire ka ulat mana minaka sallallahu alaihi wasallam ما من أن نتصل من أكون مرلا نعم وتخبر عبد الله بذلك فيقول لها عبد الله اقتمي أمرك نعمي يشوف أبا يفو عبد الله أشي لسون نفخ بكوسبه أبي واجب يا مسلمان بيكا نيا لهلاي دين مين ماي نيا دوي شيء يا جنفا يبقى يفو أيدي دين لهلا فلا فلتا anga nyongo de mala beta ni ya do wala doro ya janfa la haraw bekiti amna ta kumba ke nay la hala mi ye kreka la kola choufe ni dugu gelabe abdoulaye wole bo kono bara mi mi nye de la hala mi afle amaka chukuti bado be den dugu demuso dugu afala
abita yala ka shiye fayri fadura babe denga dele ka alando abe suno jago ya faso muso mundura kono mo fulanna fabo nyere yini ka dese ayra baski saka anye kum tiu ka ski babu kuma ta kala ale da sababu yi wala sharia ba nyini fe ni semina doron den la kala do ba ko fabo kalama ni fabola kalama sharia ba nyini fafe den nyininga hal ni fenya bolo ma min dama anyininga ya maryam anna laki hada baba rafo huwa min indillah abolami baba rafo do ni dugu jelati amna taba chela sigino abdullahi aba fo nyel halami dena afle nam wala takbiri ahadan min qaumiki meme bi yini fe kana nyefo mashi gunobe ni galli man ya boyile gunobe gundura ni ya fu yo bi makusa joko o ye jonga dana yayi mado te kusebeti dabali ko ni yechi ni ye dabali su sodoro ye korna yere su no ni ye dabali su sodoro ye korna su gunobe gundula krere bo nyini fe o dogo folo san go nyesoro korogma sayyidina yakuba muamina adenga yusufu shukula aya ya shuko yin ko here ay minina fadro akon nindugo mo wala oli e kre oli kalimana ka bo antai emin dabi inemi daka ubi makusa mo be olu yete foi fe adama de kana here soro e ka do ka manamna fa nunga no ye fesu niye ika flo be nga mifu karam iba fo kay do de ka mo fo ko fe iba fo kay do den fo adama de do dana tandi ni ko ni here soro dron tanko wode madabla ou tel l'enfia fiu donc sharia be mi ni fe ke kolomba kay sokono gundo do be ado lan folo ka buna kerema ni ya do le ko nga yara tekere ibi nyelo aketo da be singa la loti ala ka ke mandama a che ko ma no abdullahi ako ni gundo yi adugo mo ko la folo sana nya ka soro nam falamma dakalat fi shahri sabi'i mana mina aminata adula kono bara kalo wulun fulala o wati de ala be ni fiye dena ka laje o de kama kalo wulun la dembe balo mais akado ko kalo sigin denga se ka balo don modo ya se be kalo wulun fula ko ala be ni do dena ka fle ka to mo ya movie mala kalo sigina wasoro nimbrete ala kono no so be ni fi ala dongo kalo wulun fula la mamina aminata dula kalo wulun fula la nam نادى عبد المطلب ولده عبد الله وقال له عبد المطلب يا دنگه ولي نو عبد الله نعم يا ولدي اكو ياندي اعلم اكو كادو ان زوجتك ifrumuso aminata قد دنا شهرها ajiwati sunyana qad dana shahruha ajiwati ako sunyana naam ولا بد لنا من وليمة يحضرها أهل مكة ako fuanga walima labbe denjigilla manga bekana keneka david lantane mo ka jugu walduma akagale denga sakaji no den chama binayane do ka jugu ko sebe mo be no lu yere wolu den te fi o te mo wore de fe do kono mai uba sai ku ba dugu chuko ala ba do tala keneka ata fa fiyo yaro ni mo jugu yere walde ma ala be bara folo mingila abe demisonu bayila ibe yo la demisonu tenai ni bina do bu ko menenche be ba yere nyini tamashen jugu ba law kunta fazzana ghalid alqalb lam faddu min hawlik alako Mohamedou ni kala mo ni juguye ite mo fe ne ala be bara folo min leka o de mo te greila ni mo magre le ka créer chele bulu sabal ni mo kumbe ate mo ka greila ako Abdullahi ako a musoma ako amena wali malabe denga jigilla ni dem bangela amena denguli ke wali mabalabe ka mo wole ko na dumuni ke ka do ke de ka saraka do
نعم فخذ هذه دراهم وامضي إلى يثرب واشتري بها دقيقا وسمنا أي ورد عبد الله ما مسكون برا كلولون لا أقول تام مدينة إكتا نيو سانغنا ناي أني فم بيك وليما يتو سانغنا ناي نعم وجبنا وأروزا وتمرا إكتا تمروني ملوسا أني ناريو نعم قال الراوي كتاب الله كلمة يافو فأخذ عبد الله دراهم من عند أبيه عبد المطلب عبد الله يوري من أفلا نوي عبد المطلب نعم ومضى إلى المدينة أتالا مدينة نوي يسرب نعم فلما وصل مدينة يسرب ما منا السلام مدينة مينجي تركته حوادث الزمان واتي كتشونغ فين تشونغ كانو يبناي على كرافة عبد الله فتولا تاندي كقول فدي يا تشينو عبد المطلب كوا مكة كتام مدينة كوا كتام منون سانغنا كوني مسو جيلا كوبنا ولي مكة أتالا يمينجي ده كملين فتولا أفكا تشيلا دعنا دينته السلام كون فدي نافكا تشيلا lamɔ n'o tiɲɛna a bɛɛ tiɲɛna o ye den ci ka filɛ kɛ denmisɛnninw de bɛ bila o fakɛ ɲɛ doni b'a kunna a b'a fɔ baba bɛ bila yan a t'a minɛ fiyewu fo ka taa bila yɔrɔ yiri la f'i ka taa ji ka bɔ i kunna a b'a bila yɔrɔ yiri la a t'a minɛ fiyewu ni danga y'i sɔrɔ i mago sala danga de bɛ kalanden mago sa danga de bɛ karamɔgɔ bɛ dingɛ kɔnɔ danga de bɛ cɛw bɛ dingɛ kɔnɔ danga de bɛ musow dɛsɛ ka u ɲɔgɔnna denw wolo danga de b'a to kalanden mago bɛ sa kabini a bɛ kalanyɔrɔ la ala tɔgɔ ye 99 de n'o y'i kala a bɛɛ la kelen min b'a dafa n'o ye baraka ye n'o y'a jɛ i b'a bɛɛ wurudi a tɛ fɛn ɲɛ i ye sunɔgɔ b'i ɲɛkisɛ ci ya i tɛ mɔgɔ ɲɛ yɛrɛ ye danga de b'a se mɔgɔ ma Abdullahi bin Fato sisan n'a fa ka cila ye Maka ni Madina kilo 500 dɔɔni a bɛna fato a kun fɛ naam فمات رحمه الله تعالى عليه Abdullahi fatola rahimahullahu ta'ala ala ka hinɛ Abdullahi la dɔw y'o sɛbɛn ka bila ko ala kɛra fa ko k'o tɛ kisi ala kɛra fa tɛ kisi e fa bɛ kisi o tɛ faamu sadi n'i bɛ kuma fɔ olu bɛ fɛn ninnu sɛbɛnni ni kalan ka taa u kun fɛ i bɛ kuma ni cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba minnu i bɛ hakilima kuma fɔ anw ye jurumutɔw de ye an bɛɛ jigi bɛ lahara ala kɛra ka sɔrɔnadoli kan sɔrɔnadoli shafa'atul uzma lahara jurumisɛnnin min banna ala kɛra bɛ taa ala yafa dali an jurumuw ye o de ma sɛbɛn ka d'a ma mais ala kɛra ka taa e yɛrɛ jurumutɔ ka ala yafa dali e tɔgɔ la k'e bila e ka taa alijinɛ kɔnɔ ale yɛrɛ fa n'a ba bɛ bolo la ale ma se k'olu tila kuma olu ta kɛla mun ye a den wolo la a ma ɲɛ est ce que kunkolo b'o faamu ayi a tɛ faamu kunkolo t'a faamu alhamdulillahi rabbil alamin an bade tebe Cherifla la jaba maw fo ka wali mando aka nyama dalla korofo damina anya fo ye chugo minin tu anya Côte d'Ivoire jamana kan imam El Hussein Tarawele jamiyatu ansar din karamogo bado almamin do masjidul huda la masjidul huda silibaw achena muso olu ka maulidi nabawi kene nin tu anya ode kan ka fo ka wali mando aka nyama dalla sigida chama mi Allah subhanahu wa ta'ala bulala ko irana akambe jin wati wara wa shukran lakum fi amanillah Ay bonne ne gramoje mina kuma wili balila be